بسم الله وبه نستعين والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا وطب قلوبنا بالقاسم محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. أمبل ما شرف لا تبي لا جبا ومبوفون إسلام كفولي نوي على كشينا كهنا كبركة أم الله تعالى دلي على كوكا أني أو بلا جلنا بو أنا جمكان حكم كنا لا نوي دين برو مي جمكان نبي ولي كسكرمو ما هني كان كرمو بسم الله ولا سك برو كني ويا دين كنا فنونا bi ankelen ka wuli ka joke ame kay marala an wulla khasi an karamo doma an karamo Cerno Abdul Wahab kan niko kan kay kono du donino kalan dudu doni dudu alabato dudu anga chekrowa dot me kay jamana beba fo atu futa Senegal Mauritanie bela jemaro El Hadj Cerno Umar Babali kan na don Cerno man gijironi o deyno ka demayado amu la ka se amabi wala sa annaka baroke dine baro hukum konala yana nga do anga baro kona men karamo bisna ma assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Cerno Abdul Wahab ambe ifo ki wala mando ka duwo ki ka duwo nyini fe yam bismillah mi ke ni ka wati do dama wala sa an fle bawo nan la me bawo bise ga nafasoro anga baro na chugamina yana nga do baro kona ambe Allah ta'ala dili an do ne fle kaluba mi kono no sungalo ala ka timeira anna adam ne rambulo herala chumna ala ka timeira anna batu fen ni abeke akonnala ambe Allah ta'ala dili ala ka bela jele no ganye ala ka kenya da falen di amma ka musa ko bela jele no ka garze nyimondi wala sa sungalo bise ga teme anka herela chugamina wote meno ko fe ina fanya fa sungalo konnala sungalo ye islamia josin duru dola kelen o anga nyingali folo ni flana amuru tugunyona sungalo re fardali ka fo ko jako ya bleno mawko sun dalumi mola ibo nyefa ni fusamantia mi yebe sungalo la ebe do fanyo konnala inshallah alhamdulillahi rabbil alamin hamdan yaliqu bi kamalihi wa jalalihi wa 'azami sultanihi والصلاة والسلام على رسوله الكريم صلاة دائمة في العالمين. نعم. شيخ عثمان كان أمي أنا كم دمني على تمني أني على بركة دالي أني كسلي شيبا محمد صلى الله عليه وسلم. نعم. كديل على فرالك كهينا كبركة كعلى كراكان أنا أسودين سنوما. أنا كسبان يوم بلا جلي أني ما هو ما يوم نبوني يوم بارالي وكفى أنا أنغدو أنا ولندا كون شيخ عثمان أمي أو يرفو أو كجيجا بارال الإسلامية بارو كونانا كرنجرين را شريف لا تي في أم بوفو كولي يوماندو أما دليل على في أو ببارا منا على كأفعى أنا دوني يا رب على كدو أنولا أو ولا كسيام بيفنا منا أديرا أني كسبة ani ye ñiningali minge ñiningali bado ñiningali na fama bado sungalo fardayali Allah subhanahu wa ta'ala iradi sungalo ke farday akamantun kan Qur'ane bo fani suratul baqara konnala aya keme ani aya bishegini saba ala ba foyen ko ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun ako aw munni alaka aw munko kawdambe alala aya don ka fuko sungalo kera aw ma farday ina fo kera mantun temenon ka farday chugumina alako amoke fui kama yalma wasika sira ale alanye la'allakum tattaqun ala yasranya bade be sungalo kononana sungalo kononana ba fo ko bato be yere ira be se ka ya kono fo sungalo ودلا سونغلو سرا على الله سبحانه وتعالى يردي سونغلو سرا كرنغري اما ملكه كرنغري ولا على يردي وكباي سباتي رفنا سنة لا حديثا لا بخاري مسلم بيا سباتي حديثا مني وبالا كلا كونو كفالا كراكو صلى الله عليه وسلم وبني الإسلام على 5 شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة وصوم رمضان وحج بيت الله من استطاع إليه سبيلا كفوكو إسلاميات جوسين دوري فلو يكسيري على إكلين محمد يكتشيدين kaseli ani kaseli jo ka ke jaka dibai ani ka sun fana sun ani ka ta hiji nala ya seki anya ye ka fokus sulhum min flen islamia jo sendudu min ni wajibu du islamia beka et puis islamia si islamia tabolo cité min ye nyon confond nyonya ka fo sungalo wajibu yalika bebe naka ka fokus islamia jo sendudu
ale sunkalo in a faridayara an alakira ka manton kan sallallahu alaihi wasallam hijira san filanan ale alakira sallallahu alaihi wasallam ale yɛrɛ ye sunkalo 9 sun san 9 kɔnɔna na dakurunya damanina n bɛ se ka min f'i ye farida la nin y'a ye an karamɔgɔ Cɛri Usumani fɛn mun ye fasamantiya ye sunkalo fasamantiya ka bon kojugu a fasamantiya ka bon an bɛ damadamaniw ta k'an wasa don a la a nana Abi Hurayra ka lakali la k'a fɔ alakira sallallahu alaihi wasallam a y'i kanto ko n'o k'a sɔrɔ sunkalo donna ko ala bɛ aljinɛ bonda 8 a b'a bɛɛ dayɛlɛ jahanama bondaw a bɛɛ bɛ datugu garan bɛ kɛ sitanɛ la ni ye hadisa ye Muslim ni Bukhari bɛɛ b'a lakali a nana tuguni ale Abu Hurayra ka lakali la k'a fɔ alakira ko sallallahu alaihi wasallam idha kana awwal layla min shahri ramadan ni sunkalo su fɔlɔ i n'a fɔ an bɛ sunkalo kɔnɔ cogo min a su fɔlɔ mana jɔ ko kabini a su fɔlɔ la ko ala bɛ garan kɛ sitanɛw bila a bɛ garan kɛ sitanɛw la a bɛ jahanama bondaw i n'a fɔ an y'a fɔ hadisa fɔlɔ kɔnɔ cogo min a b'u bɛɛ datugu wa n'a y'u datugu fo ka taa sunkalo ban o tɛ dayɛlɛ wa aljinɛ bonda ninnu fana a b'a bɛɛ dayɛlɛ u bɛ to dayɛlɛlen fana fo ka taa sunkalo datugu o de la kalo in n'i y'a lajɛ i b'a sɔrɔ hɛrɛ kalo don c'est pour cela a bɛ fɔ ko kalo in daminɛ ye hinɛ ye a camancɛ ye yafa ye a tan laban ye kan hɔrɔnyali ye ka bɔ tasuma kɔnɔ don ma pewu ala k'an ninyɔrɔ k'a la u ko kabini a su fɔlɔ la ko ala ka hinɛ bɛ déplacer ka na fo sankolo fɔlɔ la ko wele dabaw bɛ wele da k'u bɛ mantonw wele u b'a fɔ aw minnu ye hɛrɛ kanu aw yɛrɛ n'aw bɛ hɛrɛ baara la ko a y'aw ɲɛsin ala ma hɛrɛw ka bon nin waati la hɛrɛw ɲini ala bolo ko ni minnu fana tun bɛ k'u yɛrɛ tɔɲɔ ni baara jugu ye k'olu fana bɛ wele k'aw bɛ baara jugu min na k'a y'a dabila a y'a kuntala surunyali kɛ a baaraw la aw k'aw ɲɛsin ala ma ni ɲumanw kɛli ye k'aw k'a dɔn k'a fɔ nin su ninnu kɔnɔ nin waati ninnu kɔnɔ ko a bɛ ala bolo su o su a bɛ hadamadenw dɔ de kan hɔrɔnya ka bɔ tasuma kɔnɔ don na k'u garijɛgɛ don aljinɛ la k'u jurumuw yafa o ye su o su fo ka taa sunkalo ban a sabatira tuguni Bukhari ni Muslim bɛɛ yɔrɔ k'a fɔ ko ale Allahu subhanahu wa ta'ala sunkalo fasamantiyaw la harisa a n'a bonyaw la ko a b'a bolo aljinɛ kɔnɔna na yen a ye bonda dɔ créé ka bonda in tɔgɔ da ko Rayyan ko maa si tɛ don o bonda in fɛ ka don aljinɛ kɔnɔ fo n'i kɛra maa ye maa min ye sun tɔpɔtɔ ka sun k'a kɛcogo ɲuman na ko ni maa minnu y'o kɛ yawmal qiyamati jo don aw de bɛ don o da in fɛ ko ni bɛɛ donna ka ban ɲininkali bɛ kɛ fo ni maa laban donna ko ala bɛ sɔrɔ ka jɛn di k'a fɔ ko ka da in datugu donc o b'a yira k'a fɔ ko ni bonya bɛ yen ala ye an bonya ni sunkalo ye kosɛbɛ an b'a deli ala fɛ sun kɛcogo ɲuman ya rabbi ala k'a nɔgɔya an ye n'o k'a sɔrɔ a bɛ ten Cheikh Usumani kan a ka kan ni an donna sunkalo la an ka sunkalo ladabu d'a ma an k'an janto an ka fɔtaw la an ka lamɛlitaw la sabu i bɛna sɔrɔ hadisa wɛrɛw kɔnɔna na minnu ni a sabatilen do ye k'a fɔ ni maa min bɛ sun na hali i bɛ sunɔgɔ min na o ye ala bato do de an kana sɔn nin waati ninnu ni ala y'a di an ma an ka tiɲɛ ni an ka alakutaw ye k'a sɔrɔ sun nana de k'an dilan ka ninkun dilan k'a jɛya k'an ko ka bɔ an ka jurumuw la k'an kan hɔrɔnya o de la a bɛ sabati alakira yɛrɛ sallallahu alaihi wasallam depuis ni Rajab tun mana jɔ fo ka taa se sunkalo ma a tun bɛ mɔgɔw su ka taa ɲuman baarali la a tun b'a kɛ ni sunw ye ni sinjitigiw ye ni alabatow caman ye yalima dusukun ka se ka sabati kaloba mun bɛ nalen ka se k'a tɔnɔbɔ wa a tun ka ca a ka duwawu la depuis Rajab la a tun b'a fɔ ko ala barika don an ye Rajab kalo la ala sunkalo makɔnɔ jɔ an kɛnɛya na ala sunkalo jira an kɛnɛya na donc ni ala y'a jira anw minnu na an kan k'an jija an kana sunkalo tiɲɛ sabu ni a nana an y'a kɛ sun ye k'a kɛ alakutaw ye an mago ma jɔ an ka fɔtaw la an mago ma jɔ an ka lamɛntaw la an b'o kɛ an yɛrɛ de la ala k'an kisi o fana sabatira alakira b'a fɔ sallallahu alaihi wasallam ko asiyamu junna c'est à dire sun yɛrɛ de ye baraji ye hadamaden ni jahanama don ni ɲɔgɔn cɛ
ko nka ni e donna o sun in na kana sun in tiɲɛ ni tulonkɛ ye kana tulonkɛ a la kana tiɲɛ ni jahiliya baaraw ye ko hali ni maa ko k'a b'i kɛlɛ hali ni maa de y'i neni ko a fɔ a tigi ye nisa ye ne sunnen don riwaya dɔ la u b'a fɔ a fɔ a ye siɲɛ 2 i sunnen don o bɛɛ kun ye mun ye e min sunnen don i jantolen don i ka sun na hali ni sɛtanɛ donna mɔgɔ wɛrɛ la n'o bɛ fɛ k'e ta tiɲɛ e kana sɔn e kana dimi e k'i hakili to yɛrɛ tabe bɛ min na o de ka bon n'o ye ala ta ye o de la hadisa wɛrɛ la a b'a yira tuguni ko man lam yada qawla zuri ni maa o maa mɛ nkalon tigɛli dabila i sunnen don i bɛ nkalon tigɛ i bɛ manamanakanw fɔ i mago tɛ fɔ t'a la i bɛ juguman fɔ i mago t'a la ni maa o maa m'o kumaw dabila i ma nkalon tigɛ dabila ka baara kɛ ni nkalon ye i m'o fana dabila ko i ka dɔn ala mago foyi t'i ka dumuni n'i ka ji bilali la i y'a ye donc tiɲɛ de a bɛ fɔ ko ja sun nin yɔrɔ farikolo hakɛ bɛɛ bɛ sun na ni sun na a ka kan ɲɛ ka sun da ka sun o de la ala k'an ka karamɔgɔw sara ɲuman na u ye nin sunna in kɛrɛ an ye k'a fɔ ni sunkalo jɔra an bɛ tafsir kɛnɛw sigi an ka taa tafsir la k'a lamɛn hali ni sunɔgɔ y'i minɛ ni sunɔgɔra o ye ala bato do de o ye k'i dɛmɛ de halisa i ka se ka ɲuman i ka ɲumanw ka ji de ala ka kɛcogo ɲuman nɔgɔya an ye an bɛ fasamantiyaw datugu ni min ye fana ni sunna ni ala ye se k'i ye Sheikh Usman an k'o fɔ ka ko sɛbɛkɔrɔ fɔ b'a dɔn ala ye an na jarabi ni bana min ye n'o ye korona bana in ye bi se bɛ minnu ye olu de bɛ degun kɔnɔ kuma tɛ se tɛ minnu a ka kan se bɛ minnu ye u k'u hakili to se tɛ minnu ye silamɛya y'o fɔ an ye a mɛnna ko an ka hinɛ ɲɔgɔn na surtout nin kalo ninnu ɲɔgɔnna la ala tilala ka valeur ba dɔn maa min sunna nin kalo ninnu na maa wɛrɛ sunna e tilala tuguni ka fɛn dɔ labɛn o ye ka sunnakari labɛn o ye wala ka hadiya kɛ o ye o bɛ se ka sun lafiya kɔnɔ cogo min o ye sun fɛn o fɛn kɛ ala b'a baraji ta k'a di e ma ka sɔrɔ a ma dɔ bɛ ale ta la o de la hadisa bɛ n'a la Ahmad b'a la kali Albani y'a fɔ ko hadisa in ka kɛnɛ ko ni maa min ye sunbato kelen sun tigɛ a ye sun min kɛ sunbato in ye sun min kɛ ala b'o baraji dafalen di sunbato in ma ka tila k'a baraji dafalen ɲɔgɔn di e ma ka sɔrɔ a ma dɔ bɔ dɔ in fana ta la nin bɛɛ bɛ sɔrɔ ni sun ni ɲuman kɛli ye sunkalo kɔnɔna na ala ka kɛcogo ɲuman nɔgɔya an ye ni an kɛlen ka sunkalo faridali dɔ fasamatiya mun fɔra la ka ca waati n'a cogoya kama an ye an wasa don nin na an b'a dɔn kalo fana bɛ bonya ni a kɔnɔko bɛ an b'a dɔn sunkalo fana kɔnɔna la silamɛya kobaw caman kɛra a kɔnɔna na ko min ni hakili kan ka to ko minnu na i b'an hakili jigin o koba ninnu dɔw ye jumɛn minnu kɛra sunkalo kɔnɔ inshallah Sheikh Usman sunkalo ye ala ka kaloba ye kalo min ni an bɔra ka fasamatiyaw minnu fɔ caman nana ye fitinin fɔ a kɔnɔna na nka an k'a dɔn k'a fɔ ko caman kɛra sunkalo kɔnɔna na a belebele dɔ ye kuranɛ jiginni ye sunkalo kɔnɔna na ala y'o fɔ kuranɛ kɔnɔna la shahru ramadan alladhi unzila fihi alquran o sunkalo kalo min filɛ nin ye ala ka kuranɛ jiginna a kɔnɔna na jumla kelen ala ye kuranɛ dafalen bɛɛ bɔ lawhul mahfuzi la u ko o bɛɛ na laylatul qadri su ma i b'a dɔn o fana ye suba ye sunkalo kɔnɔna la o ye su ye min bɛ ɲini silamɛw fɛ kira ka hadisa dɔ bɛ yen a b'a fɔ a kɔnɔna la maa jɛra fɛn bɛɛ la maa min ni ala y'i jɛ laylatul qadri la maa ye fɛn bɛɛ sɔrɔ maa min ni ala ye laylatul qadri don i garijɛgɛ la ya rabbi ala k'a don an garijɛgɛ la ninnu ye subaw ye quoi n'i y'a ye an ka karamɔgɔw n'an ka dɔnnibaw b'a fɔ nin su in na aw kana sunɔgɔ a ye ala bato a la a ye ala kofɔw caya la nafa min b'a la o de ko don mɛlɛkɛw ka su de fana ye o su ye mɛlɛkɛw de b'an nɔfɛ o su in kɔnɔna la ala ka an garijɛgɛ don su in na ko laylatul qadri su don ɲɔgɔnna de la kuranɛ dafalen ala y'a bɔ lawhul mahfuzi la k'a lajigi sama'u duniya la baytul izza ala nana n'a ye k'a to yen de sa sama'u duniya la san 23 kɔnɔ Jibril alayhi salam a bɛ jigin ni kuranɛ ye ni wahayu ye fo ka taa san 23 dafa ka jigin alakira kan sallallahu alaihi wasallam a b'a la fana Sheikh Usman alakira mɔden Imam Hasan ala ka diyaɲɛ ka kɛ a kan ala ka kisi ka kɛ a kan ale fana bangena sunkalo don dɔ de fɛ sunkalo hijira kalo san 2nan ale fana bangena o kɔnɔna na Imam Hasan
ale ala kira mode Fatima dendo Sayyidina Ali karramallahu wajha o dendo ibadu ununu munun fleni utun kadi ala kira sallallahu alaihi wasallam fela dante femina ala kira yu fe fana aya yira ana fa atumbe ala kira ka duwa wula atumba fa Allahumma inni uhibbuhu fa ahibbuhu ala nebe mode Hasan nebu fe aw fana ka kufe Allahu akbar o fana ka bangeni kera a kononana wa soro hijra be san sabala ale na mama ke san wuluna balu nyogon fe atun kadi ala kira sallallahu alaihi wasallam ni ala kira tumbe ta masjidun nabawi la ani amodi tumbe ta nyogon fe abena riwaya kono ka fo hay sili watula ni ala kira be ka mawsili ni Hasan tun yelena ala kira ka to sujudu la ala kira tumbe to baskile sujudu kono fona jigina wa woda mate Madina bolomuna atumeye de ka fo Hasan abe ala kira bolo ale nay Hussein uba bolo ti abe ko yala nuye abe ka duwa kuye abe ko yira mantuno o fana ka bangeni kera kono o fana ambe o la nyanamaya alhamdulillah hali sisan anga dine kono nana aka khalifa ya fana sabatira shi'a bolo ahlu sunna be bolo al no ka soro wati uma ke kelenye me o be ya sabati ka foko khalifa islamia khalifa dodo ay kelew ke dine ay chesiri dine amba de ala fe ala kan do usma wala al kiyama jogo amin ya rabbal alamin abo chogo fana la Sheikh Ousmane Badri kele o fana kera sungalo konona de la Badri kele togo kacha a togo do be Badrul Kubra Yawmul Furqan ale ghazwa min kera sungalo tlitan ani wuluna kelen kera konona la o fana kera ka soro hijra be san flala a kelen kera islamew ani Quraishi kafiru ni nyonche Quraishi ni arabu wera utumbu no fe Badri yere kele atun diriger lendo ala kira yere de fe sallallahu alaihi wasallam ale de tunye kele nyemogo yi ale de tumbe islamew nye odon islamew ye daraja basro ni Badri kele sabu ala kira yere ka kabila ulu de nana kele min tumbe Quraishi nye odon kele la fana mo donné ko sobe Amr ibn Hisham ale de tunye ulu fana ka nyemogo yi kele la ale de tumbe kafiru no fe kele la alayi aka bonya irana kaka fasamantiya irana islamiya kele folo folo Badri ba konona la Badri yere min fleni uko a donendo kolondo de tumbe makani Madina ni nyonche atumbe wele ko Badr kele yere to dara o de la ni fasamantiya dama yi tumbe fe ka minfo inshallah ko mun kera sungalo konala awa fe ka cha ya ko jumna ko baw cha makera mun sungalo bonya fana ira nga wati na chuya kama ama an wasado nununa na farki yalla de kan islamoma hanabi ko chesri ala batula anga sungalo tonobo ama to ka profiter yalla de kan be mu kala islamoma alhamdulillah rabbil alamin Sheikh Ousmane kan ni ngali anyana ko jugo sabu ni ala yi wati mi ra hada madina hijija ki seko kala alhamdulillah min na sungalo kono jaman tumbe fe ganina sungalo ya ala ma yirula donc ala ya yira amununa an jija la kosebe hada madin ka wati de yani ka tumadi an fle ni wati min wono nani sanga min balo na sara meta nyina nga wudela wala ni min tora ki miri ni fe nununa ne ala yi ni fasamantiya nunu yirila bi seko kala wodela ambe ala tanu kosebe alhamdulillah dine keni a cogoya yira la maliena a to yede an yɛrɛ ka farifoni sɔrɔ su ni su baw don don o don ni don baw don alhamdulillah bi a bɛɛ bɛ ɲɛnamaya mali kɔnɔ a ɲɛnamali kun tɛ dɔrɔn ko ɲɛnajɛ ka d'an ye a ɲɛnamali tun tɛ dɔrɔn ko fara ɲɔgɔnya ka d'an ye ayi ɲuman minnu b'a don ninnu na fasamantiya minnu bɛ don ninnu na a ka kan an ka tɔnɔbɔ de o de la i ye min fɔ sunkalo bɛɛ k'i jija a la i bɛ jija fɔlɔ kɛ min ye ka tubi ka bɔ i ka jurumu tɛmɛnenw na k'i jija alabato la ka su la ka tile la ɲɛnamani sun ye ka su la ɲɛnamaya ni alabato ye se bɛ maa min ye i jija i ka hinɛ fantanw na surtout an b'o kuma in ta ni ka segin kosɛbɛ an ka hinɛ ɲɔgɔn na an ka don ɲɔgɔn ye a bɛ sun kɔnɔna na n'i y'a ye ala ko an ka sun hikima dɔw b'a la sun hikima dɔ de ye se bɛ e ye ala ko
i ka ji bila k'a sɔrɔ a sumalen b'i bolo i ka dumuni bila k'a sɔrɔ a se bɛ b'i ye i ka se k'a dɔn e filɛ nin kɔngɔ min na dɔ bɛ yen a bɛ nin ɲɔgɔnna ɲini a ma sɔrɔ e k'a dɔn ko ja kɔngɔ ka jugu ja minɔgɔ ka jugu e k'i hakili to la e sunnen don yanni e ka sun tigɛ Cheikh Ousmane ni se b'i ye e sun tigɛ waati ni e sago don dumuni duman bɛɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ i kɛrɛfɛ y'a ye o diyara e hakili ye cogo min o kan ka i k'a dɔn k'a fɔ fantan min fana bɛ yen o fana bɛ nin ɲɔgɔnna fɛ i k'i hakili to ale fana la o ka di Ala ye kojugu Ala k'a kɛ cogo ɲuman nɔgɔya sunkalo in yarabi Ala k'a fasamantiya di an ma Ala ka san caman yira an na inshallah an karamɔgɔ waati na cogoya kama dakuruɲɛ laban d'a ma ka dugawu k'an ye dakuruɲɛ laban min an b'a di an bɛ aw fo ka aw waleɲuman dɔn aw ka télévision a ye baara min kɛ silamɛya ye silamɛw kɛra seere ye a ma ani aw yɛrɛ cɛsiri ni jija min bɛ aw la silamɛw ka kelenya ani silamɛw ka bɛn ani silamɛw ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ o min bɛ aw la vraiment foyi t'an bolo k'aw fo ka waleɲuman dɔn k'aw barikada k'a deli Ala fɛ fana Ala ka télévision Ala k'a taa ɲɛ a télévision ɲɔgɔnna Ala k'a caya silamɛw bolo sabu télévision min bɛ silamɛw fara ɲɔgɔn kan o ye ko ɲumanba ye kayi bɛɛ tɔgɔ la an bɛ foli di aw ma ka waleɲuman dɔn inshallah sunkalo ye kalo bonyalen de kalo bɛɛ ka bɔ Ala bolo nka kalo bɛɛ n'a ka fusamantiya don Ala ye bonya kɛrɛnkɛrɛnnen fana de ye sunkalo ma sunkalo fusamantiya dɔ ye an ka profiter i n'a fɔ an karamɔgɔ ye a fɔ cogo min na a profitili dɔ ye Alakira b'a fɔ an ye ka kumakan dɔ kɔnɔna la ko ni maa min kɛra sababu ye ka nɔgɔya kɛ hali ka baarakɛden dɔw kan ka dɔ bɔ u ka baara fanga la sunkalo kɔnɔna la ko Ala b'a fusamantiya di ma Ala b'a baraji di ma an b'a dɔn sunkalo laada la an ka damana ninnu dɔnnen don ni sunkalo sera gɛlɛyaw bɛ kɛ fɛnw sɔngɔw bɛ gɛlɛya e min ye commerçant ye se bɛ e ka prix nɔgɔya ka prix nɔgɔya walasa silamɛw mago bɛ fɛn minnu na u k'a sɔrɔ nɔgɔya la e fana ye jihadiba kɛ i ye jɔyɔrɔba kɛ sunkalo bonyali la wa i bɛ baraji fana sɔrɔ a la Ala bɛ barika don i bɛ tɔnɔ fitinin min sɔrɔ Ala bɛ barika don o tɔnɔ fitinin na an ka hinɛ ɲɔgɔn na an ka ɲumanya kɛ ɲɔgɔn ye surtout an karamɔgɔ da bɔra ka se a ma ɲinan gɛlɛyaw kɛra kosɛbɛ bana in kɛra sababu ye ka degun lase mɔgɔw ma kosɛbɛ wa ni sunkalo fana nana fara o kan ni fɛnw sɔngɔw gɛlɛyara n'an ma hinɛ ɲɔgɔn na n'an ma ɲɛ ɲɔgɔn ma tuma min na a bɛ gɛlɛya dɔw bolo kosɛbɛ an bɛ Alahu taala deli Ala ka nɔgɔya kɛ an bɛɛ lajɛlen sunkalo min n'an y'a daminɛ hɛrɛ la a timɛ cogo ɲuman an bɛ Alahu taala deli Ala ka a timɛ yira an bɛɛ lajɛlen na an bɛ segin k'an karamɔgɔ fo ka waleɲuman dɔn kɛ a ye ka dugawu ɲini a fɛ an y'a fɔ kuma daminɛ an karamɔgɔ Cerno Abdulwahab Kan Abdulwahab Sall tɔgɔma no Cerno Abdulwahab Kan an ka cɛkɔrɔba Adama na Cerno Umar Ngijilɔn o denkɛ don o den don a fana ka cɛsiri n'a ka wulikajɔw ka bon bi kosɛbɛ Kayi kɔnɔna la diinɛ lakalaniw na ani wajibi kɛnɛw sigili la an b'a fɔ ka dugawu kɛ a ye ka dugawu ɲini a fɛ ka segin k'aw yɛrɛ fana fo ka aw waleɲuman dɔn aw minnu tun sirimɛw ka jabaraninw ɲama ka diinɛ baro layɛ ni diinɛ baro tɛ fɔ ko waati si la jamana in kɔnɔ ani jamana in kɔ kan an bɛ Alahu taala deli an ni aw ye Ala ka sigida nataw yira an ni aw bɛɛ lajɛlen na wa akhiru da'wana ani alhamdulillahi rabbil alamin wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu